Yangma ambalima Mali kunnafoni TV lajabagaw amaw fo dante foli mina Mali kona fo Mali ko ka foye kan bago ko nyo ka migro territoire madini yo damnatay kan bago on yore fo onyana ambiana ode kama ka sega obo ko chaman kala ma choga mina Mali ko inga aywa kan bago migro territoire question jimenye a police nyam ko do minane tundo police jakulu do be ko forçade donc olu willa kata police nyam ko en kato obo kasola. Est-ce que kan bago o kanga ka ke ou bien o mangate ka ke amna do dugu kono ka mogo nyinga o haklina tala oni on anga je ka dugu kono mogo haklina nyingali ke anga ni kesho ngabi sogoma nefa sogoma ibisegi togoni jam Ibrahim Touré OK bashite sogomle na siroma amika kesho ndaman babula mbo nyinga ola ko police ga nyamogoro minani kundo ka datugu donc ko jekulu dok me ko forçat olu willa kata nyamoko yimine labo kasula esige akanga ka ke ou bien amangante ka ke aywa c'est ça nan ngam fam ya tukula amanya ya fam ya olu nyogon do di a sharia sigi ordre di ko kata na e pour ya kata nyi ngadi donc ko kanga c'est au dana soit ou duba ani ngala ou jota ani ngala ni erreur be no ni peme bu be tranché na kanga bla ni bla be na kanga toy o be bolu de bolo mais fami bu bali ne ma dala nu o feñ moy parce que fanga bulu fara do di do o de wumde ko kata na yoro dula kata di do mo lu fa nepp ngala mo wi donc na tara kata pression nga ko boy aywa bon peut-être que iba so fa na be papier ko no bolo angon to do angon me mindo ibe wuli bitani nga mo te janya o ma mo te bunya o ma ibitani nga ni kanga ni nga be ni nga ini jabim kaka ni odi no bi kuma bo problem tala no mi kuma bo aywa tuga waro be nyana la mais ni fo ni tuga la ni trouble de jamana ko c'est pas normal wala me sira mi ni taro ka cha na fo sa ko nyogo jabi atebende wala ambe ba yere nyana la hali munu mami ma bo lu be ba apo ka seche donc c'est pas bon. Il faut qu'on réfléchisse au lieu de kanga en la kana. Au lieu manka ni nyera en comme exemple. Non, c'est pas un bon exemple. Moi je crois. Voilà. Tiens tes fly, quel indolent. Il bet temenga ta doro bena. Ni yere dans le mal qui ta qui fangala mbote tien sur force là. Il va sur papier de kan. Kalanka. Et ya famia. Ni hakli odi. Anga baraka noué. Parce que mbote mbote ko ni minta ko kalama. Il be ko ni pitini ka do bi juger. C'est anga haklitu urola anga barasa voilà c'est tout ani ñu manga la ñebi law ni du manga beñe bi la pas bon voilà ndebe conseil kon li anga ta sharia srafi sharia ndro fu ten sharia te fu tan woni ñeni fi clinique abana merci kumanyana an yang ma grand frère wa mba nzele ba somo ba vodula ibisegi tokoni jamfa ne to Bamajara OK bashitala anga bi micro territoire bi anga police de ka bi ko anga police nyamoko do minane kundu ka datugu kasola donc jekulu dobe no ko forçadi olu willa kata police nyamoko en bo kasola est-ce que o kanga ka ke ou bien aka amangante ka ke bon tiens la le bayega nyali ajara ya buyala ma ye nyali ngemna tiens ye mi amanya parce que na fro ulu yere sharatigi ulu akla shara so abina fo est-ce que o kanya voilà abina fo te do ye mi ga umanya donc ni jamana ye mi ge ambe to jamana go donc mo ma shara so am gulde sunu lu nge tiens la maya abse mo refena nyado mo la quoi tiens la ye mi ga maya ore mele bulu ga fo conseil du même bolo ka fo anga nyamoko pour que ou se kan dabla bon concert mele bulu ga fo wi do le won me se do rege ala bi ala ga jamana impasigi ana demsene abse ge ala ta shi ma fuma na la shi fo na ma abse an frebe do no choroba donc am se ana fo ma bon jamana kuna parce que muri mo du wa ula te fo ni le ga wala ngo o do am do ngon nge jamana al bi ala ga jamana impasigi ngo me se go do rege jamana bo o le me fera fo. OK, merci beaucoup.
ani yang mane fa aba retlina somo beri korbase aba segi to ni jam fa la jali ane to birama ne jam Sisoko Ibrahima Sisoko bi anga bi micro territoire question me police de ka police nyamo do mine kundo donc anga jakulu me no ko forçadi olu wila ka taa police nyamo ko ka taa labo ka solo esige o kan ka ke ou bien amangante ka ke bon femme do femme bentate jien koko akayin bonya de kono donc na fura ko le finitigu ye an jamana kono don an be espoir dawluka ne ko wuli la olu be se ka na kana mais na fura ko sama na do olu yere demani ɲɔgɔn cɛ olu ka sharia soso a ko min do a cɛman donc a bɛ jamana la gosi donc a bɛna ni jamana wɛrɛ ka ɲɛduna ye k'a kɛ jamana kɔnɔdenw na sabula b'a yira k'a fɔ autorité ta anw fɛ yen nɔ bonya t'an ka ko la donc an tɛ ɲɔgɔn bonya an tɛ ɲɔgɔn gasi sigi k'u ye min kɛ nin ko bɛnbali dan do parce que a mankan tɛ ka kɛ yɛrɛ sharia la u yɛrɛ b'a dɔn k'a mankan tɛ ka kɛ donc n'a kɛra a bɛ sigi ka fɔ de kɛ a karisa nin kɛra ta bon nin bɛ nin kɔ kan an b'a sɛgɛsɛgɛ n'a ma kɛ a nɔ ye donc an b'a labila parce que ko min do duguma ko tɛ o sanfɛ ko do a bɔyɔrɔ ka jan bɛɛ n'i ka chef do min y'a kɛ nin a n'a ka chef de do donc a ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a bɔyɔrɔ ka jan donc sɛgɛsɛgɛli bɛ taa kɛ donc n'a nɔ ma ye ko la a bɛ bila ale ye mɔgɔ de ordre de bɛ d'a ma exécuter a b'a kɛ bon n'a fɔra ko ye ko dɔ kɛ k'a ma bɛn a bɛ minɛ ka taa bila a bɛ sɛgɛsɛgɛ n'aw taara ka t'o labɔ fanga la bon n'olu kun jɔra ɲɔgɔn na ka marifa ci ɲɔgɔn na a bɛ na ni mun ye sigida la tiɲɛni bɛ kɛ minnu b'u kɛrɛfɛ mɔgɔw bɛ sa innocents bɛ sa ka sɔrɔ maa dabɔ a kama u tɛmɛsenna gansan donc ko min do a kan ka condamner fermement a man ka kɛ hali dɔɔni a man ka kɛ hali dɔɔni minnu y'a actes kɛ n'a y'a sɔrɔ sariya bɛ se ka boli u kan ka yir'u la k'a fɔ mɔgɔ si tɛ sariya sanfɛ bɛɛ bɛ sariya duguma nul n'est au-dessus de la loi voilà nul n'est au-dessus de la loi a bɛ duguma sariya duguma de donc a ye sariya bato aw ye sariya tigiw ye fini b'aw kana k'a tɛ sariya bato tuguni ka taa bila nin fɔ nin wale la jamana bɛɛ ɲɛ bɛ nin na diɲɛ bɛɛ ɲɛ bɛ nin na a bilala Facebook kan diɲɛ bɛɛ y'a ye donc lagosi do jamana ma donc o t'an danbe ye o t'an taabolo ye fɛn fɛn o de bɛ fɔ a ɲɛna a ye sigi ka fɔ kɛ a ka kuma hakilinaw bɛ falen yetaw bɛ ye donc a bɛ bɛn ko la mais n'a y'a kɛ tan ko fanga marifa ci mana bɔ a la saya do donc u ka nin ko in a ma bɛn anw ma walahi a ma bɛn anw ma dɛ an minnu ye jamana kɔnɔdenw a ma bɛn an ma parce que an jigi olu de an b'a fɔ ne ko kɛra finitigiw de b'an sauver mais n'a fɔra k'olu yɛrɛ ka kɛwale kɛra nin ye tuguni jamana kɔnɔ a ma ɲi lagosi do dɛ u kana segin a kan u ka hakili labara an jigi olu de y'an ka finitigiw ye n'i y'an bɛ si bi ka sunɔgɔ ka ɲɛ ka jama ka kafa ka yada jamana kɔnɔ an jigi b'olu de kan mais n'a fɔra k'olu ye nin kɛ u b'an jigi baro dɛ u kana sɔn acte ma diɲɛ fara lahara kan a ɲɔgɔnna wɛrɛ kan'u sɔrɔ diɲɛ fara lahara kan u k'a bila pewu donc minnu y'a kɛ u k'u bila sariya ka minɛn kɔnɔ n'u ni ɲankili min ka kan u k'o ɲankili da u kan dɔw kana segin a ɲɔgɔnna wɛrɛ kan tuguni o de tun bɛ ne fɛ k'a f'u ye a ka to b'a la sallallahu muhamadu merci kuma ɲɛna an tile ne balima ne balimamuso n b'a ni tile somɔgɔ taasɛ i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an filɛlibagaw ye bon ne tɔgɔ Burama Jara ok basi t'a la an ka polisi ɲɛmɔgɔ dɔ minɛni kun do donc polisi jɛkulu min bɛ yen nɔ ko forçadi olu de wulila ka taa polisi ɲɛmɔgɔ in bɔ kaso la est-ce que a kan ka kɛ ou bien a man kan tɛ ka kɛ ne bon o man ka kɛ walahi u y'a diya u la de quoi a don u kan ka t'u sɔrɔ kaso ma da la de ka gɛn ta u kama ka ninnu ci u b'a dɔn o ni mɔgɔ taara kaso la a droit tɛ mɔgɔ bolo i bɛ taa libéré quoi donc o ma ɲi quoi u yɛrɛ y'a kɛ yɛrɛ an yɛrɛ taara parce que u ma marifa ni fɛnw ci u tɛmɛna an yɛrɛ la yan nɔ bon a ye mun d'an kan ala yɛrɛ de b'a dɔn quoi a man ka kɛ quoi walahi. conseil jumɛn b'i bolo k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye u ka se ka nin ko ninnu ta ba la cogoya min na. bon ne b'a ɲɛf'u ye nin ko ninnu quoi u b'a dabila quoi u b'a sigi ka fɔ fɛnw k'a la quoi o ka wusa k'a fɔ k'i bɛ taa mɔgɔ labɔ kaso la o ma ɲi quoi bon n'olu yɛrɛ taara sisan n'a fɔ n'u ye sɔrɔdasi minnu ka chef minɛ sisan olu fana ka denmisɛnninw bɛ wuli k'u bɛ t'u labɔ n'u ye gendarme minɛ sisan olu fana ka chef bɛ taa olu ka denmisɛnninw bɛ taa k'u bɛ t'u labɔ donc a ma ɲi quoi o bɛ jamana tiɲɛ de quoi ya bon hali n'an yɛrɛ wuli n'an yɛrɛ wuli yan nɔ don la an yɛrɛ b'a wuli yan dɛ o de bɛ ne bolo ka f'u ye. aw ka bolo dusukun aw kana wuli merci kuma ɲɛna. an y'an ma ne fa. ne b'an cɛ. tɔgɔ ni jamu i bɛ se k'a fɔ an n'an filɛbagaw ye. ne tɔgɔ Ibrahim Jite.
Ibrahim Jite. Ok, bashite anga bi micro territoire question bi police de ka. Police ka nyamoko do minane kundu. Anga jekulu mbe ko forçade. Olu wila ka ta nyamoko in libéré ka bo kasola. Donc ere haklinata jume u ka nga kewa ou bien u mangante ka ke. O ngo ka kuma ko ina doni ko ma ben doni parce que ça da sosodi do. Adamade ala ko be ba ko ni jo be ko do la mango ke kele. Parce que lu ko kulu ga chemna ko parce que lu funa ga segu be ko parce que commandant kulu ga commandant mum na folo ko parce que lu funa ga segu de taru be ana ministre bi ka ko nga damno de la o chon pa mo zugo nga to chaga to kaso ko no fura pre from sega sorala u tla ko la ja kli sigre ni grasa be be sada so mun ga de mi i wode ka jamana ko no parce que ko kon ma be parce que malla be ga exam ta malle ka sa parce que malla parce que min nam ko de su nam ko man sa demando funa sega no demana bo posone la sa ame do gala ga jida ko ka doni ma merci kumanyana anyang manefa ama antle sumogo sino bise hiyera fo anan flel bako wa bonne Mohamed Traoré ne wo sebeni ngoro ok Mohamed Traoré anga bi micro territoire question me anga police nyamogoro rika aminane kundu anga jakulu labe ko forçadi olu willa kata police nyamuko imbo kasola est-ce o kanga kake ou bien amangante kake bon vraiment ni ko ngoni bonyara population era akli ma kosebe ne be se ka min fɔ ni ko la policiers ye sadiki commune mɔgɔw ɲɛ jɔyɔrɔ de ye policiers ye i y'a faamuya ko ko mana an sɔrɔ an ka sigida la an bɛ mɔgɔw n'u ye policiers taara mɔgɔ minɛ ka taga n'a ye policiso la n'u fana ka mɔgɔ minɛra sariya fɛn foyi tɛ sariya sanfɛ o est-ce que i y'a faamuya olu wulila cogoya min na ka taga u ka faama libéré commune kɔnɔna la ni anw fana ka sigida la mɔgɔ dɔ minɛra polisi taara cogo cogo a man ca ka tɛmɛ population kan o bɔra civil de la o bɛ segin ka na o civil kelen de la est-ce que i y'a faamuya maintenant quartier kɔnɔna la ne y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ fana minɛra polisiw fɛ quartier kɔnɔ mɔgɔw man'u fara ɲɔgɔn kan ka taa polisiso la an ka ni mɔgɔ minɛra est-ce que i y'a faamuya donc an fana tɛ bouger k'a sɔrɔ a tigi ma bila est-ce que polisiw yɛrɛ k'a ta k'a da o ɲɛkɔrɔ a bɛ bɛn ou bien a tɛ bɛn est-ce que i y'a faamuya donc an ɲɛ jɔyɔrɔ olu de ye terraintigiw ye ko kɛra cogo cogo olu terraintigi damaw de don vraiment an kɔni bɛ gardiw ni gendarmew fo parce que polisiw y'a ko kɛ cogoya min na u m'a kɛ ten tɔ donc an bɛ président yɛrɛ fana fo vraiment a ka nin ko in na gendarmew kɔni y'a kɛ cogo min na u ye sabali de kɛ est-ce que i y'a faamuya maintenant an kɔni bɛ min fɔ polisiw ɲɛna fanga kɔni ye fanga de ye fɛn foyi tɛ fanga sanfɛ a sigilen don olu yɛrɛ talen don k'u bila a kunna donc terrain mun b'u kana u k'o lajɛ est-ce que i y'a faamuya maintenant faama min minɛra normalement maliden bɛɛ de kan ka bɔ nin ko la ale minɛra ka taga cogoya min na n'o ye polisiw wulila ko ka taga bila a ka segin a nɔ la ka taga a ka segin a nɔ la a ka taga datugu a ka taga maintenant faamaw mana labila wagati min na a ka bila o kuma la sinon o y'a kɛ cogo min na ça c'est pas normal nin cɛman ye hali dɔɔni jamana kɔnɔna la quoi puisque u bɛ jateminɛw yɛrɛ de kan olu bɛ sigida minnu na ne mɔgɔ wɛrɛ minɛra ka taa ni sigida mɔgɔw wulila ka taga vraiment an fana tɛ bouger ka sɔrɔ nin tigi ma bila donc o cɛman ye quoi u b'a yira k'a fɔ ko jamana yɛrɛ kɔnɔna la sariya tɛ yen quoi i y'a faamuya donc o de tun bɛ ne fɛ k'a lase mɔgɔw ma polisiw halisa u k'u hakili munumunu u k'u sigi k'a lajɛ mɔgɔ minnu b'u ɲɛ ma u k'u sigi u ka kuma ɲɔgɔn ye parce que yan'a ka ko kɛ dusu bila hakili ɲɛ aw bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ de ya donc ne kɔni bolo dusu de y'u sɔrɔ bon nin cɛman ye quoi vraiment u ka sabali halisa nin cɛman ye nin ma ɲi jamana yɛrɛ ma nin tɛ c'est à dire que tɔgɔ ɲuman ye an ka jamana ma quoi voilà o de tun bɛ ne fɛ k'a fɔ quoi merci Tarawele kuma ɲɛna ayiwa kanubagaw aw yɛrɛ bɔra sisan dugukɔnɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka riposte lajɛ kanubagaw an y'o de fɔ ye anw bɛ yan aw de kama ka se k'aw bɔ ko caman kalama cogo ɲini a kana ɲinɛ ka j'aime ani commentaire kɛ an ka video nataw kan aw k'an bɛn wagati wɛrɛ